Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma aw ka bidon baro bakurubaw filɛ nin ye bon bana ale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na Médecins Sans Frontières maaw olu kɔni ye a jira k'a fɔ sɛfɛwari miliyari 1 bɔɲɔgɔnko o bɛna u bila sen kan waasa san 2026 ka taa bila san 2028 ma ka se ka bana kofɔlen kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an na taa Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ ONU ani Tiriki ka lasigiden olu kɔni taara Tɔnbukutu ni ka u ka marabaw ka degun kɔni lamɛn degun min bɛ jamanadenw kan waasa u bɛ se ka o dɛmɛ kɛ cogoya min na an bɛna kuma o fana kan bidon baro kɔnɔ minnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunkun n'u ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na a y'aw bisimila don baro kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura don baro kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na Médecins Sans Frontières maaw ani an ka jamana kɔnɔna kɛnɛya sabatibagaw olu kɔni jɛra ni ka u tɛgɛw di ɲɔgɔn ma waasa ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ san 2026 ka taa bila san 2028 ma fɛɛrɛ min ni o sigilen don sen kan waasa ka se ka bonbana k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔni kɔnɔna na ka se ka o fɛɛrɛw kɔni jateminɛ Médecins Sans Frontières maaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ se ka min kɔni bila sen kan o de ye sɛfɛwari miliyari 1 bɔɲɔgɔnko o nafolomugu k'o b'o bɔ k'a da tabali kɔni kan waasa fɛɛrɛ damadɔ bɛ yen nɔ olu ka se ka jirɔja bana kofɔta in a ka se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔni kɔnɔna na ni o ye bonbana ye fɛn min ye o fɛɛrɛw bɛ tali kɛ ka wuli joona ni k'a kunbɛn filanan o de ye ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda sabanan o bɛ tali kɛ a bana bɛ maa minnu na ka se ka mako don olu la ni ka u bɛrɛ waasa u ka bana a bɛ se ka furakɛ ka ban cogoya min na. Nations Unies ale tɔgɔla maa min bɛ faso Maliba kɔnɔna na ani Tiriki lasigiden olu kɔni wulila ni ka taa Tɔnbukutu marabolo kɔni kɔnɔna na u ni marabolo maa ɲɛmaw ye hakilina falefalew kɔni kɛ gɛlɛya min bɛ marabolo kofɔta in kɔni kɔnɔna na ka se ka fɛɛrɛw kɔni daŋɛnɛmaya waasa ka se ka dɛmɛ kɔni don u mɔ u kɔni kumana min kan o de ye sɛnɛ yiriwa siraw ani buna adamadenya dɛmɛ siraw ani jamanadenw mako bɛ se fɛn minnu kɔni mɔ ka se ka o siraw dayɛlɛ u ye fɛn min ye u kɔni ye nin baara in kɔni bolo da ka kɛ ni yiriwa fɛɛrɛ minnu kɔni bolo dalen don an ka jamana kɔnɔna na waasa maa minnu ni olu kɔni bɛ degun na k'a sababuya kɛ basigibalaw ye olu bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogoya min na ni ka u ka degun wuli u ka se ka yiriwa u ka sigidaw kɔni na. Association La Vie en Rose ani an ka jamana fiɲɛtɔw ka kelenya tɔnba min bɛ yen nɔ fo ka taa se Comité des Jeunes avec du Mali ma u saba jɛra ni ka kɛnɛ belebeleba kɔni sigi ka bɛn sibiri don juin kalo tile 27 kɔni mɔ min kɔni sen fɛ ɲɛgɔndan kɔni bolo dara an ka jamana fiɲɛtɔ denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni ye a tako filanan kɔni ye o ɲɔgɔndan final o kɔni ɲɛnɛmayara nin don kofɔta in kɔni na fɛn min ye o ye ɲɔgɔndan kɛ min na o de ye kuma cɛɲumani o nasiraw kɔni ye u ka babu sen o bolila min kan o ti dɔwɛrɛ ye ko diɲɛ tilennen o kɔni bɛ i janto a ka denmisɛnninw kɔni na fɛn min ye o kɔni hukumu kɔnɔna na nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni ninnu donna Save the Children maaw kɔni fɛ u ka programme min kɔni bɛ yen ni o kɔni bɛ wele ko PADEM o kɔni hukumu kɔnɔna na ni a musaka bɔra nazarala keleyatɔ Union Européenne maaw kɔni kunna ɲɔgɔndan in jani o ka daminɛ min ye fiɲɛtɔ denmisɛnnin maa 60 bɔɲɔgɔnko olu kɔni kalanna waasa u bɛ se ka kuma nasiraw ani ɲɛmaya kɛcogoyaw fo ka taa se fasoden ɲumanya ale kɔni nasiraw kɔni mɔ ani u yɛrɛkun bɛ se ka yiriwa cogoya min na u ye maa 60 in kalan o kalansew kɔni na minnu kɔni cɛ la 40 olu ye musolakaw kɔni ye fɛn min ye u ka nin ɲɔgɔndan in kɔni senfɛ maa minnu ni olu kɔni sera ɲɔgɔndan kuncɛyɔrɔ la o ye maa 10 bɔɲɔgɔnko ye maa minnu kɔni kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnma dan ye olu kɔni ye jɔnjɔn kɔni sɔrɔ nin kɛnɛ in kana na min ye an ka jamana ale maa ɲɛma caman kɔni kun bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛɛ lajɛlen nakun de ye ka se ka na den kɛrɛfɛ o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kalanw kɔnɔ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Alahu Taala kɛn bɛ ka lojura kɛ denmisɛnnin minnu garijɛgɛw ye olu ka se ka yiriwa sɔrɔ an ka sigidaw kɔnɔna na.
Baɲumankɛ tɔn AMSOD maaw ni wɔrɔlirinw ka musaka kɔkɔrɔma dɔ ye u ni an ka jamana maa ɲɛmɔgɔ y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bɛ juɛ kalo tile 26 san 2026 kɔni kɔnɔna na ni ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin denbaya 216 ma maa minnu ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ gɛlɛya ani tɔɔrɔ gɛlɛnw kɔni ye ni u kɔni dagalen don min ye centre mabile ani tɛntɛnbugu kɔni na fɛn min ye ni maa ninnu u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ye malobɔrɔ kelen ni o kɔni y'a 50 kilo ye fo ka taa se sukoro bɔrɔ ale kilo 5 fo ka taa se min ye tulu ale litiri 5 bɔɲɔgɔnko mɔ spaghetti ka taa se tomati ma nin bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'a ta ka di maa kɔfɛta ninnu mɔ waasa dahirimɛ gɛlɛya min bɛ u la u ka se ka ban fɛn min ye nin kɛnɛ belebeleba in kɔni kana na min ye wɔrɔliriniw ka taa se OCHA Mali ani an ka jamana kɛnɛya ani bunadamadenya yiriwa sabatili minisiriso o maaw bɛɛ lajɛlen kɔni nana ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔni kana na ni ka jɛ ka u bolo di ɲɔgɔn ma waasa maa minnu ni olu kɔni mago bɛ dɛmɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ gɛlɛyaw ye olu bɛ se ka duntaw sɔrɔ cogoya min na ni k'u ka denbayaw kɔni bɔ gɛlɛyaw la waasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka damakɛɲɛ buna adamadenya ale tabiyaw la cogoya min na. An ka jamana kɛnɛyaso minisiriso olu kɔni ye wulikajɔ kɔni sabati ka bɛn juin kalo tile 29 mɔ ni ka fɛn min ye kɛnɛ belebeleba kɔni sigi waasa maa minnu bɛ ni olu kɔni ka baara kɔni ɲɛsinnen don fɛɛrɛ kuntalajan ɲinini mɔ jamana in kɔni kɔnɔna na ka se ka dɔ kɔni fara olu ka dɔntaw kan tile 3 sigi o de kɔni nun donna min kɔni kɛnɛ kana na an ka jamana foroba cakɛlaw ani dɛmɛba jɛkulu ka taa se musaka bɔlaw kɔni mɔ ani buna adamadenya jɛrɛ jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen de nana ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ni ka hakili jagabɔ kɔni kɛ waasa donna nataw la gɛlɛya min ni o bɛ an ka jamana kɔni kɔnɔ k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu jagoyara ka bɔ u sigiyɔrɔw la olu maaw bɛ se ka lafiyaw sɔrɔ cogoya min na a kɛnɛ ɲɛmaaya kun bɛ an ka jamana minisiri bolo minisiri min ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kɛnɛya sabatili ani bunadamadenya yiriwali ma ni o ye médecin colonel Asan Bajalo Ture ye fɛn min ye kɛnɛ in kana na a y'a sɔnni sigi min kan o de ye k'a jira k'a fɔ ko an ka jamana ale kɔni bɛ cɛsiri la sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen waasa fɛɛrɛ kuntalajan o ka se ka sɔrɔ maaw ka ko la maa minnu ni gɛlɛya y'u bɔ u sigiyɔrɔw la ani maa minnu ni basigibaliya kɛlen don ka u degun kɔni lase u mɔ fɛn min ye gouvernement kɔni tɔgɔ la min ye Asa Bajalo Ture a y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔw kɔni bɛ sen na jamana in ale marabolo bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ni ka se ka maaw kɔni lafiya maa minnu ni tɔɔrɔ kɔni bɛ u kan minisiri a ye foli ni waleɲumandɔ kɔni ta k'a ɲɛsin Nations Unies maaw kɔni ma u ka wulikajɔw la an ka jamana ale kɔkɔrɔma dɔnni na. Jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la diɲɛ jɛkuluba min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ dunkafa sabatili ani sɛnɛ yiriwali mɔ ni o ye FAO ye olu kɔni ye lasɔmini kɛ k'a jira k'a fɔ ko baloko dɛsɛ a kɔni talen don ka farafinna tilebiyanfan jamanaw kɔni sɛgɛrɛ maa 52 n'a kunkanfɛn de kɔni bɛ yen kɔngɔ bɛ se ka minnu kɔni sɔrɔ min ye san 2026 a waati gɛlɛnw na waati gɛlɛn min bɛ tali kɛ ɲɔkuraw olu kɔni banna balokuraw olu ma mɔ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko o jamanaw kɔni na min ye Mali Niger Chad ka taa se Nigeria ma ko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɔngɔ ni minɔgɔ kɔni sɔrɔ u ka jamanaw kɔnɔ ni waati gɛlɛn ninnu na. An bɛ taa Nigeria ale jamana kɔni kɔnɔna na min ye diɲɛ tɔnba ONU olu kɔni ye lasɔmini kɛ k'a jira k'a fɔ ko kɔngɔ kɔni bɛ Nigeria ale jamana kɔnɔ a bɛ san 10 bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana kɔrɔnfɛla kɔni na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko maa 13 bɔɲɔgɔnko minnu bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnninnakaw ye ko olu kɔni bɛ ka lamɔ ni baloko juguya kɔni ye san 2026 kɔni kɔnɔna na ko maa caman de kɔni bɛ yen minnu kɔni mako bɛ dɛmɛ la fɛn min ye Nigeria ale kɔni marabolo kofɔlen in kɔni na min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko faso Maliba ani Niger ko anw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ fɛn min ye nin gɛlɛya kelen kɔni kɔnɔna na. An bɛ taa Gaza ale kibaruyaw la fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko buna adamadenya lahalaw ko a kɔni ka gɛlɛn min ye Gaza kɔnɔna na kibaruya a lasera Nations Unies maaw de kɔni fɛ ka jira k'a fɔ ko jamanaden caman kɔni bɛ yen minnu bɔlen don u sigiyɔrɔw la min ye ko gɛlɛya caman kɔni bɛ u kan min b'a la ka u tɔɔrɔ su ani tile fɛn min ye o de la diɲɛ maaw kɔni b'a la k'u bɛna labɛn kɔni sabati waasa ka se ka dɛmɛ telima kɔni ta ka taa nin maa kofɔtaw kɔni sɛgɛrɛ o de la fɛn min ye a jirala k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ waasa siyɔrɔkow ani buna adamadenya dɛmɛ caman kɔni bɛ yen nɔ ka se ka o ta k'a ɲɛsin Gazakaw kɔni ma ani furakɛli nasiraw ani fɛn caman kɔni bɛ jamanaden kan nabilalaw u mago bɛ se fɛn minnu mɔ.
alamɛbaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔ ni kun ye a ka bi dɔnkibaru ye buna adamadenya ani yiriwa radio so HDFM sanfɛ an b'aw fo a ka tuloma dali la bita in laseraw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Jose Tera ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.